Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye, Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence do. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonus ye. Awɔ, ni wari bonus ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonus bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma ja mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka coffret ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair: informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, L'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni veterinɛriya k'an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamakɔ yan, min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, veterinɛriya ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se veterinɛriya baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnkow ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni sɔgɔma. Bi ye araba ye, janvier kalo tile 14, san 2026. An ka kuma bakunbaw bɛna kɛ min ye bi sɔgɔmada in na, o ye bi don in yɛrɛ ye, yɛrɛmahɔrɔnya ko k'a lakurakuraya, o baara min sigira sen kan, wulikajɔ min kɛra o la, o san 4, o ye bi ye. Basɔlima Baziye, ale bɛ an fɛ yan, min ye président ye, o y'a bisimila kununko ani premier ministre. Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa, tajiko kuma ale bɛ senna hali bi, sɔngɔ gɛlɛya ani sɔngɔ degun, o bɛɛ lajɛlen bɛ a la. Président ka laseli senfɛ diinɛtigiw ni batotigiw ɲɛna, baaraba minnu bolodalen don a bolo, n'o ye kalansoko ye, n'o ye baara yirima belebelebaw ye, a bɛna n'a da don o la sɔgɔmada in na k'o ɲɛfɔ an ye. Farikolo ɲɛnajɛ, kunun surɔ a kalayara kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan. Fédération ale ka biroba min bɛ yen, n'o ye maa 14 ye, kibaruyaw sera an ma k'a yira k'a fɔ ko maa 13, olu ye walan sɛmɛ. O kɔrɔ ko fédération nin ye ale cilen ka ban pewu. Jamana ɲɛmaaw, olu kan ka se ka min kɛ, Seku Jego Keyita, ni ale ye Seguba ye, ale bɛna na ɲɛfɔli kɛ an ye ko in na, min ye fɛn minnu ni fɛn minnu kan ka sigi sen kan joona, yaasa an kana bin degun min n'an bɔr'o kɔnɔ, o ɲɔgɔnna na. Demi-finale olu fana bɛ yen bi Falaye, ni Ala sɔnna a ma, anw ale ni olu an na ɲɔgɔn sɔrɔ bi. A yɛrɛ ka ca dɛ, 4 don dɛ. E bɛ ka jɔnni supporter fɔlɔ? Ne b'a dɔn e ye Nizeriya ka de ye, e ye Nizeriya ka ye. Bon, ne kɔni, ne ni dimi de tɛ taa so cogo di Falaye, n'a daminɛna ni min y'a dasi. Nka n bɛ wɔlɔfɔw la han, n bɛ wɔlɔfɔw la, parce que tiɲɛ yɛrɛ la, u kun ka ɲi n'an ye de. An ka tiɲɛ fɔ, u kun ka ɲi n'an ye. Bon Falaye, fédération, fɛn caman ka di mɔgɔ ye, nka o fana tɛ se ka sɔrɔ fédération ko la dɛ. Donkanw b'a la, doncogow b'a la, nka ni sariyaw ma falen, sariya minnu bɛ yen n'olu ma falen, a ko ka gɛlɛn. Donc bi an n'an da don nin bɛɛ la k'a ɲɛfɔ e ani ne. Falaye, bi sɔgɔmada in na, an bɛ janvier kalo ale tile 14 na, jumadonya dɔ fɛ, janvier kalo tile 14, san 2022. Falaye, malidenw bɔra Bamakɔ yan. U bɔra cogo min, Mali fantɔw bɛɛ lajɛlen fɛ, u bɔra ten ko CEDEAO a dɛmɛbaw, a senkɔrɔmadonbaw, k'u tɛ olu ka ko la bi, u t'o la sini. Falaye, nin don in kama, maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'i tanin bila kɛrɛfɛ. Maa m'a fɔ n ye nin bɛrɛbɛrɛlitɔ maa ye, maa m'a fɔ n ye sɔrɔdasiw senkɔrɔmadondonmaa ye. Bɛɛ ko Mali. O de y'a to don in ale ni don tɔ si man kan. Nka Falaye, diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn, a bɛ sɛmɛ ko dɔ de la. Kabini waati jan, M5 kɛlɛ bɛ a 12 fili la tuma min na, Falaye, maa mafalen minnu bɛ M5 kɔnɔ, olu kun y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko n'an ye fanga ta, an k'an jija an ka yɛlɛmaw boloda, an ka falenw boloda. Degun minnu yera an ka jamana kɔnɔ, mɛri bɛ bila ka taa mɛriya la, o bɛ yɛlɛma, guvɛnɛri bɛ yɛlɛma, perefe bɛ yɛlɛma, juge bɛ yɛlɛma, mara taacogo ani mara kɛbaaw ni mara kɛcogo bɛ kalifalen don maa minnu na, Falaye, olu yɛlɛmana ka kɛ jɛkulu ye, jɛkulu minnu tɛ maaninfinw to u dabolo la, ko k'a lajɛ mara yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo di, jamana taabolo bɛ se ka yɛlɛma cogo di, yɛlɛma belebeleba jumɛnw bɛ yen, n'an ye degun jumɛnw ye an ka bɛɛya kɔnɔna na, an k'olu yɛlɛmali baaraw kɛ. A fɔra o ma ko refondation. Falaye, maaninfin o maaninfin, i bɛ maaw ka ɲuman dogo i fara la zon kan han. A waati, cɛ min tun b'a kuma fɔ, Modibo Sidibe don. Refondation, refondation, ale de y'a kuma fɔ, k'a sɛbɛnw kɛ, k'a baaraw kɛ. Hakililaw ni kuntilennaw nana ta, a nana don M5 baarakɛlaw na. Falaye, fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ nana caya, min ye ɲɛma sɔrɔ ko la fanga talen kɔfɛ, sabula bɛɛ lajɛlen kun ni na. Falaye, n kɔni ye suruku bila naji feerela kɔni, i ye ko kɛ dɛ. Ni naji kɛra, tigi bɛ sɔrɔ a la. O parti politikiw ni jɛrɛjɛkuluw ni fara ɲɔgɔn kan tɔw faralen ɲɔgɔn kan, Falaye, kabini Bubakari Keyita ka fanga k'ale sonsoro, a nana wolo min na, fanga ɲini dara kɛnɛ kan kankalankan, bɛɛ lajɛlen y'i tufa k'i jɔ i ta kan, fo waati min mara taabolo nana yɛlɛma dɔɔni, min ye Asimi Goyita ale talen ka bila ko kunna. Falaye, ko ka mun de kɛ yaasa an ka se ka taa ɲɛ? Ko assise nationale ye yɛlɛma minnu ɲini an fɛ, assise nationale ye laɲini minnu ɲini an fɛ, an ka taa o sira fɛ. O de senfɛ sa, an y'a fɔ CEDEAO ma ko anw tɛ bi, an sɛbɛkɔrɔ tɛ sini, k'an jɔ an jɔkolo la. Malidenw bɔra o de la sa, janvier kalo tile 14, san 2022, k'a yira k'a fɔ k'u b'u faso fɛ bi, u b'a fɛ sini. Nka Falaye, ko in sigira laɲini dɔw kan dɛ, laɲiniw b'a la dɛ. Tiɲɛ don, Asimi ninnu ye wulikajɔ kɛ, tiɲɛ don, maaw ye fɛn caman fɔ, tiɲɛ don, min ye hakilinabaw bɔra assise nationale kɔnɔna na. Nka a ɲinina sa fana, Falaye, mara yɛrɛ kɛcogo, o bɛ sinsin ka jamana jɔ sariya tilennenw kan, danaya ani maa ɲɛnɛmaw ka se ka olu bila baara la, ko yɛrɛma hɔrɔnya bɛ sɔrɔ o senfɛ, yiriwali ka kɛ, sɔrɔdasi kunda baara min bɛ kɛ, a ka kɛ jɛlenya ni tilennenya la, marabolo cogo la, feerekɛlaw ka cogo la, sugula kɔnɔnaw la, du kɔnɔnaw la, kalanyɔrɔw la, faso cakɛdaw la, sifinw ka tɔnw, maliden minnu bɛ kɔ kan, bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ko ko min ye mara kɛcogo ɲuman, tilennenya ni laadiriya, k'an k'o kɛ an taalan ye. Hakilina ninnu ka se ka sabati, a ɲinina jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ. Assises yɛrɛ ye laɲiniba min fɔ sa, ni o dɔw bɛ ka lawaleya nin waati na Falaye, ko an k'an jija, an ka tilen, an ka danaya ta, an ka baara kɛ. An kɛra sɛnɛkɛla ye o, an kɛra mɔnikɛla ye o, an kɛra bololabaarakɛla ye o, an kɛra jagokɛla ye o, an kɛra faso ka cakɛda ye o, an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen n'o ka bon ni fɛn bɛɛ ye, k'o ye Mali ye. An k'an sinsin o kan, tilennenya ni laadiriya, fasoden ɲumanw ka ɲini ka bila baara kɔnɔna na. Min ye jamana ye, maa si kana dɛn kɛrɛfɛ, maa si kana kɛ kɛrɛfɛdɛn ye. Falaye, maaw bɛ kule min na bi, n'o ye lakanabaliya ye, a ka sigi bɔlɔ kelen kan. Maa minnu bɛ fɛ k'u ni di faso ye, u ka ɲini ka don kow kɔnɔna na Falaye, baara ka se ka kɛ ka ɲɛ. Ko yalama k'a ko de bɛ cogo di bi? Dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli, ka dɔ fara o kan, cɛfɔ ni kanbɛn, bɛn ni kelenya, bɛrɛbɛrɛlitɔnw donnen kulu kura la ka se ka diɲɛ taabolo kura sigi olu ka ko kan Falaye, ko maaw bɔra ka nin laɲini de kɛ san 4 kɔfɛ. K'a ko de bɛ cogo di bi? Lakana kunda, a ko bɛ cogo di bi? Mara kɛcogo kunda, a ko bɛ cogo di bi? Min ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kunda Falaye, k'an ka jamana baarakɛyɔrɔbaw ko bɛ cogo di? Maaw bɛ ta cogo di? Laɲiniw bɛ cogo di? Malidenw yɛrɛ ko cogo di bi, san 4 u ka wulikajɔ kɔfɛ? Ko ɲininkali ye nin yɔrɔ in de ye. Tiɲɛ don, ka bɔ ka darapo majamu, ka darapo tanu, ka darapo lase, k'a yira k'a fɔ i b'i faso fɛ Falaye, k'o dɔn, k'o dɔnkalakari, o ye tiɲɛ ye. Min ye wulikajɔ ni cɛsiri k'a yira Union européenne la, k'a yira nansara jamanaw la, k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko anw ko k'an tɛ bi, an sɛbɛkɔrɔ tɛ sini, k'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲi Falaye. Ka MINUSMA gɛn, ka Kidali minɛ, ka Gawo minɛ, ka Menaka minɛ, ka Bɛri minɛ, nka mara bɛ cogo di a kɔnɔna na bi? Anw yɛrɛ bɛ ka mun de kɛ ninnu taalen kɔfɛ? Ko yalama laɲini minnu bɛ ni malidenw bɔra k'a fɔ ko k'a sigi sen kan, ko kimɛli waati ma se sa wa? N'o y'a sɔrɔ baara kan ka kɛ hakili jagabɔ ye, ka karamɔgɔw k'olu ka t'olu nɔfɛ ko ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna, u ka se ka siniɲɛsigi dɔn, an ka tabiyaw n'an ka taabolow, an ka adamadenya kɛcogo, an ka maninfinya faamuyacogo, an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka taabolow bɛɛ lajɛlen Falaye, ko yalama ko Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma, k'o bɛna k'o fura ye wa? Falaye, maaw ko ko n'i ye kuma cayalen jibatɔ so kɔnɔ, siga bɛ den fa de la, n'o tɛ ba kɔni dɔlen don. Bi ko nin kan ka kɛ sababu de ye bi, u ka taasibila kɛ, ka miiri kɛ, ka jateminɛ kɛ, k'a lajɛ an bɔra min, an bɛ ka taa min. Tubabukanba fɔ in nɛgɛ tɛ maliyɛnw na bi tuguni. Maliyɛnw ko de ye tilennenya ni laadiriya. Ɲɛmaa bɛ k'a ɲɛ siri cogo min Falaye, ka baara kɛ, a k'a jija, a ye maa minnu bila baara la, o fana k'o baara ɲɔgɔnna kɛ, k'a daminɛ an ka togodaw la fo sanfɛ. A ka dɔn k'a fɔ ko lakɔlɔsili bɛ yen, baara minnu bɛ yen bi, n'olu kalifalen don maaw la Falaye, k'an bɛ ka segin tubabukan fɔ la dɛ. An dun k'an y'an yɛrɛ ta, an ka sɛbɛnw ye tubabukan ye, an ka taabolo ye tubabukan ye, an bɛ laseliw kɛ tubabukan na. K'o tuma k'an ye kan layidu min ta, k'o bɛ mini? Waleyaba minnu tara lakanako ta nasira fɛ Falaye, ni cɛsiri ni timinandiya kun kɛra, ko a lasumansuru ye min ye Falaye, maa minnu yɛrɛ tun b'u disi gosi k'a fɔ ko anw de ye transition ye, k'a caman tununnen don bi dɛ. A n'o tɛ, nin kun ye dɔw ka dɔgɔ duman yɛrɛ Falaye, belebele belebelew. Ee, diɲɛ ma ɲi dɛ. Politiki Falaye, a fɔ fa k'i den minɛ, kana sɔn politiki k'a minɛ, o furakɛ ka di. Nka politiki, n bɛ maaw dɔn Falaye jamana in kɔnɔ, o donna ni miliyari de ye politiki la bi, u tɛgɛlankolon don, u tɛ se k'u sigi kɛrɛfɛ, a mɔgɔ ka ca. Duw cira politiki, balimayaw tiɲɛna politiki, teriya dumanw tiɲɛna politiki, maaw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ politiki. A ye mun de se an ma lafiya ni basigi ni danni na Falaye? Ko k'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ Falaye, u dɔnna ni min ye ko daminɛ, u k'u ɲɛsin o ma. Bamakɔ tubabukanba fɔ in, u k'o ye k'o to yen. Cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya min bɛ senna don o don ka ɲɛsin banbaanciwale kɛbaaw ma, k'u k'o matarafa. N'o tɛ, munumunu saalo janba in Falaye, tubabukanfɔba in, aa, maliyɛnw tulo bɛ min na, o ye barama de ye dɛ. An tɛ dugawu kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan, laɲini minnu bɛ ka kɛ nin waati laban in na Falaye. Anw ka baara kɛlɛyɔrɔ ye min ye, i bɛ da min na k'o bila baara la, o yɛrɛ bɛ taa e yɛrɛ de tɔgɔ fɔ k'e majamu. Fɛn caman bɛ yen, anw kan ka o dɔn k'olu bila, k'an sen bɔ olu la pewu, k'a sababuya kɛ an ka jamanadenw ka laɲiniw man ca Falaye. Bi m'a ye Bamakɔ kɔnɔna na yan yɛrɛ, mɔgɔw bɛ bɔ dɔrɔn, u bɛ dugawu de kɛ, Ala k'an ɲuman bɔ, k'an ɲuman segin n ka denbaya la, n ka taa n dayirimɛ ɲini ka na. N'i ko maa o maa ma ko politiki ɲɔgɔn ye bɛ, n'i ma farati, aw minnu y'a fɔ, aw yɛrɛ dama bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kunna Falaye. O de la bi, maa caman tulo b'a la k'a fɔ ko président ka discours la Falaye, K'a ko ko politiki ko bɛna n'a lajɛ ko k'a sɛbɛn dilan sen kan, maaw fɛla tɛ dɛ. Ni ɲɛmaaw t'a kalama, an kɔni b'a fɔ ɲɛna, maaw fɛla tɛ, jama fɛla tɛ. Sabula jama bolo, baara min kan ka kɛ bi, o ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan. Baara min kan ka kɛ bi, o ye ka baara layidu mun tara fala ye, sɛbɛn minnu kɛra k'u lawaleya. Baara min kan ka kɛ bi, ɲɛmaaw bɛ ka min fɔ su ni tile fala ye, an k'a waleyatɔ ye kɛnɛ kan. Mɔgɔw mago b'o de la. Dɔ bɛ ka kɛ dɛ, jɔn ko Ala, dɔ bɛ ka kɛ. Dɔgɔtɔrɔsow baaraw bɛ sen na, balontan tɛrɛnw olu caman jɔra, lakana ta na sira fɛ baara caman bɛ ka kɛ, mɔgɔw ka saraw bɛ ka d'u ma fala ye. Nka nin bɛɛ la, maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɛ saratala ye, maliyɛn bɛɛ tɛ sara ta dɛ. Wa min ye maliyɛn fanba ye, u mago bɛ mun na bi fala ye, u ka taa kɛnɛyakɛyɔrɔw la, u ka se ka lasaniya, o kɛnɛya baara dɔw bɛ sen na, u ka se ka taa kiiritigɛyɔrɔ la, u lafiyalen ka taa, u ka jo ka di u ma. Togodaw la, mara bɛ maa minnu bolo fala ye, u kana taa u yɛrɛ kɛ wara fagabalu ye maaninfinw da la. Gɛlɛya o gɛlɛya filan da la nin ye bi fala ye, terrorisme ni banbaanciya wale kɛbaa la, n'i y'o marakɛla kɔrɔw sen bɔ a la, a tɔ b'a dɛn. Anw ka hakilina na, 14 janvier fala ye, a kan ka kɛ nin taasibila ni nin miiri ye, ka hakili jagabɔ an bɔra min, an bɛ taa min, yaasa an nafa ye min ye, an ka se k'o sɔrɔ, an ka kuntilenna ye min ye, an ka se k'o sɔrɔ. Fɛn kelen bɛ yen, n bɛ segin a kan kuma caman fala ye, maliyɛn minnu bɛ kɔ kan, an kana ɲinɛ o kɔ, an kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Belebele belebele ni baarakɛla ni cɛsirikɛlaw de caman dalen don kɔ kan fala ye. U fana ka sɛbɛnko gɛlɛyaw bɛ yen, u ka degunw bɛ yen, u bɛ fɛ ka baaraw kɛ faso kɔnɔ, nka ɲɛ tɛ sɔrɔ a la. Fanga ma na fɔlɔ Mali la min y'i ɲɛsin a ko ma tiɲɛ yɛrɛ la, sabula a nunjuru bɛ minnu bolo Bamakɔ yan fala ye, olu t'a fɛ ka maa dɔw ye, olu dun de da b'u ka wari don a la dɛ. Waati dɔ kuma sera, maa minnu fana b'o baaraw la, u k'a lajɛ a ka se ka kɛ ka ɲɛ. Nin y'anw ka kado ye bi sɔgɔmada in na k'a di premier ministre ma, sabula min ye nin ko in ye, n'i ma fili, Choguel de y'a tu tigɛ dɛ. An kana ɲinɛ o fana kɔ. Kunu ma to maa min kɔnɔ, bi tɛ t'i kɔnɔ. I ka sa, o y'a sɔrɔ ale bɛ réforme na fala ye, wulikajɔ ni denmisɛnninw bɛɛ bɛ Ben le cerveau ninnu ye, u ye ko caman kɛ la, ka taa se Dirisa Mɛmɛntaw ni Kuyatew ma. U bɛɛ lajɛlen cɛsiri 14 bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na, an kana ɲinɛ olu fana kɔ, sabula anw fɛ yan, min ka jugu, maa min bɛ yen don min, an ɲɛ bɛ o de la. Minnu ye dɔ kɛ ɲuman na, an kana ɲinɛ o kɔ fala ye. Wala ɲuman b'an ka sananko sɛgɛ ji la dɛ. Nin y'an ka kado ye k'a di premier ministre Ablaye ma, sabula ko in bɛɛ b'ale de bolo. Jamanakuntigi yɔrɔ ka jan na nin ko ninnu na. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka Sama Mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ, o ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama Mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama Mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Falaye, président ka samɛ samɛ foli hukumu kɔnɔna na, a ye laseli caman kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la, wolomasiri tabaw baara min bɛ ka kɛ olu ka ko hukumu kɔnɔna na. Nka a da sera fɛnw fana ma mun bɛ taa se jɔli kuraw ma, kalanso kow b'o la, dɔgɔtɔrɔso kow b'o la, yiriwali taasiraw b'o la, baara minnu bɛna na se ka sigi sen kan. Asimi ye min fɔ, Arajo Mali maaw y'a ja ta, an ka jɛ ka o filɛ. Ɲinan, an bɛna baara caman kɛ kalanko hukumu kɔnɔna la. An bɛna lycée ordinaire ninnu, classe ninnu, bon, an bɛna o 26, o de bɛna jɔli daminɛ, o jɔli bɛna daminɛ san natɔ kɔnɔna la. A bɛ daminɛ ɲinan ka taa. O ye lycée kura de dɛ. Donc lycée d'excellence fana, o fana, o fila, o jɔli bɛ sen na, o fana baara bɛna kɛ. Ani u b'a fɔ min ma ko IFP, Institut de formation professionnelle, ça veut dire u bɛ an ka professionnels former, minnu bɛ kalan baara ninnu kalan ɲini ka dɔn cogo min na. O baara fana, o ekɔlisow bɛna jɔ, n'o bɛna bɛn den 9 ɲɔgɔnna ma. Bɛɛ bɛ fɛ ka taa kalan université ninnu kɛ, mais baara dɔw bɛ yen, n'an ma kalan ɲini ka dɔn, an tɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ. Bon, n'i bolo fana kɔnɔ, i bɛna ye mun ye mɛtiriw ta ye, ekɔlikaramɔgɔ ta, an bɛn'o fana den 5 jɔ, an bɛn'o den 5 fana jɔ, min b'a to hali bi an ka kalanko, mɛtiriw bɛ se ka kalan cogo min na, min b'a to o fana bɛ se ka jamanadenw tɔ kalan cogo min na. Bon, minnu bɛna labɛn, ekɔliso dɔw bɛna labɛn, n'i y'a ta sa, lycée jeune fille ninnu a n'a ɲɔgɔnna caman, lycée kɔrɔlaw la, mɔgɔ 22, an bɛn'o ta k'o labɛn kura ye, k'o labɛn. Ni enseignement supérieur la, an ka bibliothèque universitaire, o bɛ sen na, o fana baara bɛna continuer ka na se Sikaso université, o baara bɛ sen na, ani ENSUP. ENSUP fana bɛna labɛn ka dilan, min b'a to kalan fana bɛ ɲɛ cogo min na, ani an ka ENI, an bɛn'o kɛ centre d'excellence, o fana bɛna labɛn. Donc bɛɛ ye k'a fɔ éducation ni enseignement supérieur ninnu, baara bɛna k'a la, min b'a to kalanko bɛ ɲɛɲini cogo min na. Donc a musaka bɛ bɛn miliyari 130 ma. Devant les familles fondatrices de Bamako, les confessions religieuses et la société civile, le président de la transition promet de poursuivre et renforcer la lutte contre les groupes terroristes qui changent de stratégie chaque fois qu'ils subissent des défaites. C'est pourquoi il appelle les Maliens à serrer la ceinture et continuer à soutenir les femmes, convaincus que la paix n'a pas de prix, mais qu'elle a un coût. An ka finitigiw fo, dan tɛ foli mun na, k'u fo u ka wulikajɔ la, k'u fo u ka fasokanu na, k'u fo u ka jamana jɔ la. N'i y'a jateminɛ, gɛlɛya fila de tun b'an kan fɔlɔ. Gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ, an ka jamana kun tilalen don, an b'an ka jamana sɔrɔ cogo di, bɛ k'an ta cogo di, o gɛlɛya tun b'an kan. A filanan kun ye min ye, jatigɛwale kɛlɛ kɛ min ma to an ka jamana basigi. Donc o gɛlɛya fila de tun b'an kan. Ala barika la, Ala n'an ka sɔrɔsiw, jamanadenw, olu ka dɛmɛ an'u ka kanu an'u ka dɛmɛ la, ani an ka finitigiw ka wulikajɔ la, Ala barika la, an ka jamana, an bɛ se k'a fɔ bi an ka jamana b'an bolo. I tɛ Mali région foyi bi bi na ko an ka finitigiw tɛ, a tɛ yen. I mana région fɛn fɛn ta, o y'a sɔrɔ finitigiw bɛ yen. Or waati kuma dɔ sera, waati dɔ, dugu région dɔw tun bɛ yen, o tun t'an ka jamana yɛrɛ bolo, mɔgɔ sugu bɛɛ tun bɛ don, mɔgɔ sugu bɛɛ mun ka don, u b'o kɛ. Mais bi bi na, o tɛ yen. Mali finitigi bɛ an ka région bɛɛ la. Donc o ye foli, an ka foli bila an ka finitigiw la. N'i y'a jateminɛ, jatigɛwale mɔgɔw ka, u ka ɲɛmɔgɔ caman ni bɔnɛna, u ka sigiyɔrɔ caman tiɲɛna, caman yɛrɛ marifa bila, caman ye marifa bila k'u yɛrɛ di. Donc o b'a yira an ka finitigiw bɛ wuli ka jɔ mun na su ani tile, n b'a to basigi bɛ se ka na. An ka minnu ɲin tora la, an bɛ Ala deli, Ala ka u dayɔrɔ sumaya, sɔrɔsi fara sivili kan, ani minnu jiginna, Ala ka nɔgɔya d'u ma, ka kɛnɛya d'u ma. Donc a yɛrɛ jateminɛ, jatigɛwale ka kɛlɛ fanba de ka bon, mais o kɛlɛ min, bɛɛ y'a faamuya sisan k'a fɔ ko u bɛ mɔgɔ de ka kɛlɛ la, diinɛ kɛlɛ ko tɛ, siya kɛlɛ ko tɛ, bɛɛ y'a faamuya. Donc o b'a yira k'a fɔ ko fɛn mun don, a bɛ kɛlɛ de, a bɛ kɛlɛ, parce que an y'a dɔn u ka laɲini don jamanadenw fɛ ka ban. O de y'a to an ka kɛlɛ. Donc n'an m'a kɛlɛ, a bɛna kɛ sababu ye an ka jamana ye bɛn ni kelenya mun sabatilen b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛna kɛ ka fiɲɛ don la, a bɛna kɛ sababu ye k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na. Donc o de y'a to an b'a kɛlɛ sira bɛɛ fɛ. O kɛlɛ in, o ye badabada de fo n'an ka jamana sumana don min na. San 2025, o kuranko gɛlɛya, o ma dogo mɔgɔ si la, gɛlɛya nana. Hali bi an bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ, fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuranko la cogo min na. N bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila jamanadenw na, u ye musaka mun bɔ n b'a to hali bi kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Ka fɔ fana, an filɛ yɔrɔ min na bi bi na, fɛn caman sigilen don sen kan, n ma dɔn basigi bɛ na. Depuis salon, a baara bɛ sen na, mais n bɛ se k'a fɔ mun na bi bi na, n bɛ se k'a fɔ n ko bi ka fisa ni kunun ye, parce que salon a kun ka kalan yɛrɛ yɛrɛ, mais dɔɔni a bɔ, a bɛ nɔgɔya dɔɔni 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 fo ka taa fɔ k'a banna. N'i y'a jateminɛ, an kun jigi bɛ miliyari 400 de kan, mais tellement a serela, an y'a sere k'a sere, an taara sɔrɔ fo 761 na. Bon, n'i y'a jateminɛ, o kɛra sababu ye k'an ka nafasɔrɔ sira ninnu, recette ninnu, ko ka dɔ fara o kan, miliyari 586 ɲɔgɔn na, o fara an ka recette kan. Bon, n'i y'a jateminɛ an ka budget la, an ka jamana wagande, a bɛ mun fara o kan san kɔnɔ, o bɛ taa miliyari 1022 ɲɔgɔn na. Donc n'i y'a jateminɛ fana, fɔlɔfɔlɔ ni mɔgɔ tun y'u ka sanu feere, a wari tɛ sigi an ka jamana na. Wa sisan o fɛɛrɛ sigira sen kan, sanu fɛn fɛn feerela, a bɛɛ wari bɛ segin an ka bankiw la. San o san, u bɛna wari feere cogo o cogo, san o san mun bɛ don jamana bankiw kɔnɔ, a A bɛ taa miliyari 6000 la. N'o ye contrat signé sisan, n'a sɔrɔ sanu sɔngɔ bɛ taa an kɛ 60 sisan, n'e ye contrat signé la, san o san ni dɔ bɛ fara sanu sɔngɔ kan, e ka 60 in de, o de ka 60 de bɛ ta ka d'i ma, parce que e ye contrat signé ka b'o de tɛ yen bilen, o banna pewu pewu. Mais n'o mɔgɔ minɛla, a bɛna deli ko k'o mɔgɔ bila, parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ don. A ye kuma min fɔ, a bɛ se ka jamana wuli. A ye kuma min fɔ, a bɛ se ka jolibɔn kɛ. Bon, an k'o de jateminɛ. Dɔwɛrɛ to, n y'a fɔ n ko gouvernement ka fɛɛrɛ dɔ sigi sisan, ka commission dɔ bila, commission min na gouvernement mɔgɔ k'a kɔnɔ, justice bɛ k'a kɔnɔ, o conseil min bɛ k'a kɔnɔ, a bɛ taa jamana wɛrɛw la, parce que caman b'an an karamɔgɔ caman bɛ, a bɛɛ tɛ dɛ, caman formé kɔ kan, u b'a dɔn u bɛ wajulu kɛ cogo min na. Donc k'a fɔ u caman formé jamana ninnu na, u tɛ ko mun k'o jamanaw la, u b'o de k'an ka jamana yɛrɛ la. O y'a to n ko a ye commission sigi, a ka taa jamana ninnu lajɛ, jamana damadɔnin ta, u ka y'u ɲɛ la u bɛ prêche kɛ cogo min na. Est ce que u bɛ balawu kɛ, e mɔgɔ funteni ka kɛ jamanadenw funteni ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la, est ce que u bɛ tiɲɛni kɛ? Falaye, Mali marabolo ɲɛdan kuraw, o dira u ma. Yɛlɛma min kɛra bi bi na an ka jamana kɔnɔ, mara taabolo ni mara kamabɔli la, a sɛbɛn kura la, a yira sa k'a fɔ ko Bamakɔ kɔni ye disiriki ye, ale b'a a dan ma. Min ye marabolo 19, o b'an ka jamana kɔnɔ, sɛrikili 159, min ye arrondissement ye, ale ye 481 ye, komini 815, dugu 2712, n'o ye dugumisɛnw ye. Min ye baara in yɛrɛ kɛcogo, n'i y'a ta k'a lajɛ sa, o b'a yira sa k'a fɔ ko Mali marabolow sigicogo, o de filɛ nin ye. Falaye, marabolo fɔlɔ, o ye Kayi ye, sɛrikili 10 bɛ ale kɔnɔ, arrondissement 33, min ye komini 65, dugu 963, o de b'a bolo, ani fraction. Marabolo filanan, o ye Kulukoro ye, sɛrikili 8 b'ale bolo, arrondissement 29, komini 60, dugu 1218. Min ye marabolo sabanan ye, o ye Sikasokaw fɛ ye, sɛrikili 8 bɛ ale bolo, arrondissement 21, komini 53, min ye dugu 667 ye, ani fraction. Sigida naaninan, o ye Segu mara ye. Segu mara ye sɛrikili 11 ye, arrondissement 35, komini 78, min ye dugu ye 1512, o bɛ ale kɔnɔ. Min ye an ka région duurunan, o ye Mɔpti ye. Mɔpti ye sɛrikili 8 ye, arrondissement 34, min ye komini 50 ye, dugu 785, o bɛ a kɔnɔ, n'o ye dugumisɛnw ye. Min ye Mɔpti mara ye, ale ye marabolo wɔɔrɔnan ye, Tɔnbukutu marabolo wɔɔrɔnan ye, ale ye sɛrikili 13 b'a kɔnɔ, arrondissement 34, komini 53, min ye dugu ye, o ye 1220 ye. Gawo ye marabolo wolonfilanan ye, sɛrikili 16 b'a kɔnɔ, arrondissement 41, komini 44, dugu 428, ani fraction b'a kɔnɔ. Kidali ye marabolo kɔnɔntɔnnan ye, sɛrikili 9 b'a bolo, arrondissement 29, komini 30, o b'a bolo. Maa min bɛ yen n'o bɛ dugumisɛn min b'a kɔnɔ ani fraction b'a kɔnɔ, o ye 211 ye. Tawudeni, o bɛ da o kan, o ye marabolo tannan ye, min ye sɛrikili 6 bɛ ale bolo, arrondissement 30, komini fana ye 30 ye, dugu 377, o bɛ ale bolo. Min ye Menaka ye, ale ye 11nan ye. Menaka ye sɛrikili 6 ye, arrondissement 18, min ye komini 28, dugu 276. Ɲoro du Sahel, ale bɛ da o kan, ale ye sɛrikili 6 ye, arrondissement 14, komini 31, dugu 400, o bɛ ale kɔnɔna na. Kita bɛ da o kan, o ye sɛrikili 6 ye, arrondissement 14, komini 33, min ye dugu ye, o ye 374 ye. Joyila bɛ na da o kan, ale fana ye sɛrikili 6 ye, arrondissement 13, komini 23, dugu 374, o b'ale fana kɔnɔna na. Nara bɛ na da o fana kan. Nara ye sɛrikili 6 ye, arrondissement 12, komini o ye 14 ye, dugu 286, o bɛ Nara kɔnɔna na. Buguni mara, ale bɛna da o kan, ale ye sɛrikili 10 de b'ale kɔnɔ, arrondissement 30, komini 57, Min ye dugu ye, o ye 1010 ye. Kucala sɛrikili 8, min ye arrondissement 22, komini 46, min ye dugu ye, o ye 396 ye. San sɛrikili 7 bɛ ale bolo, arrondissement 17, komini 42, min ye dugu ye, o ye 832 ye. Duwanza sɛrikili 6, arrondissement 18, komini 24, dugu min b'a kɔnɔ sa, o ye dugu 237 ye. Baɲangara sɛrikili 9, arrondissement 30, komini 53, min ye dugu min b'a kɔnɔ, o ye 1024 ye. Bamakɔ disiriki, ale ye sɛrikili kelen pe de bɛ ale kɔnɔ, sabula a yirala fana k'a fɔ ko sɛrikili kelen, komini kelen, arrondissement 7, min ye kin, ale ta ye kinw ye, fala ye kin 99, o de bɛ Bamakɔ kɔnɔna na. N'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa, disiriki kelen de bɛ an bolo, région 19, sɛrikili 159, min ye arrondissement ye 481, komini ye 815 ye. Min ye dugu ye, o ye 12712, o de bɛ Mali ale kɔnɔna na. Fala, an y'a fɔ fana k'a fɔ ko min ye Bassolma Baziye, ni ale ye Burukinakaw ka maa ye, maa min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na taama na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ko min bɛ Burukinakaw fɛ, n'o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen, ale de sigilen don ko kunna. Kunun ko président ale y'a bisimila. A tilalen kɔfɛ, min ye premier ministre fana y'a bisimila, ani Abulayi Mayiga ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra. Abulayi Jɔp ale sigilen ɲɛna, an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri, a nana sa ka n'a lajɛ Burukina kan ka baara kɛ ni dakun min ye, ni baara kɛcogo min ye, fasodenw ka cɛ jama cɛ ko ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ ale bolo AES kɔnɔna na, ka se ka o fana baaraw kɛ. Ani premier ministre ka kuma bɛ tali kɛ o la. A kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baara min bɛ senna AES kɔnɔ bi, olu fasodenw ka tɔnjɛkulu tɛna na to kɛrɛfɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ kan ka baara fɛn fɛn kɛ, ani min ye capitaine IB kan ka baara kɛ ni feuille de route fɛn fɛn ye, olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se k'a dɛmɛ cogo min na. Min ye nin jɛkulu min sigilen don Burukinakaw fɛ yen, AES jamana tɔw fana na, k'a ɲɔgɔnna kan ka sigi yaasa jamana ɲɛmaa bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka baara la, ni AES ɲɛmaaya dir'u ma, latilenniw ni baaraw kɛcogo ɲuman, o ko ta nasira fɛ. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don, Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa. Fala ye sanubɔko ta nasira fɛ Keɲeba mara la, min ye muso dɔw, olu kɔni tora damanda dɔ la, sanubɔyɔrɔ dɔ kun don sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ Jalafara komini kɔnɔna na, Keɲeba ale sɛrikili kɔnɔna na. Ni ye sanubɔyɔrɔ in kɔni ko a binna musow kan, Sinuwalakaw olu ka sanubɔyɔrɔ kɔrɔ don, muso 6 o de tora ko in ale senfɛ. Jalafara komini ɲɛmaa, n'o ye Sedu Sako ye, ale ye kibaruya in sɛbɛntiya an ye. Wolomasiri tabaw ka dagatigi, n'o ye baro kɛlɛtigi ye sa, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, k'a daminɛ nin kalo in tile 12 la sa, fo ka na se kununko ma, wulikajɔ ni baara minnu bɛ yen, n'olu sera ka kɛ wolomasiri tabaw bolo pankuru ale ni dugumacɛw fɛ, ko o de filɛ nin ye. Min ye kungokolo min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Sunsan, ni ale bɛ Segu marabolo kɔnɔna na, wulikajɔ belebeleba kɛra ye, gosiko 2 ni pankuru ye, k'a bɛɛ lajɛlen ni sababa bɛnna. Banbaanciwale juguyawale kɛbaaw kɔni dagayɔrɔ n'u ka motow, k'olu bɛɛ lajɛlen halaki. Min ye Zancɛbugu fana kɔnɔna na, kungokolon dɔ bɛ yen ko Kekorokaw fɛ yen, o bɛɛ lajɛlen fana wulikajɔ kɛra ka se olu ma. Gosili sabanan o kɔni kɛra sa, banbaanciwale juguyawale kɛbaa dɔw kɔni tun bɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jafara bɛ Moti marabolo la, olu fana ka minɛnw bɛɛ lajɛlen nɔɔni an'u bolo minɛnw bɛɛ lajɛlen. Baro kɛlɛtigi ko sa ko ka bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ, armée ale kɔni bɛ wulikajɔ la su ani tile yaasa ka se ka baara kɛ. Banbaanciwale juguyawale kɛbaaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, n'u ye o yɔrɔw sɔrɔ ka se k'olu bɔ baara la. K'a b'a ɲini jamanadenw fana fɛ fana, u ka dugawu kɛ. Min ye baaraw ye, kibaruya min mana na k'u bolo, u k'a lase u ma yaasa dan bɛ se ka sigi ninnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la cogo min na. Falayi ko ni wulikajɔ ma kɛ, ko Segu bɛna na otɛlintanya dɛ. Segukaw U ko ko kabini basigibaliya nana don an ka jamana kɔnɔ, baarakɛda min bɛ yen bi ni o ye otɛliw ye Segu kɔnɔ, degun caman sera u ma. Degun ninnu caman tun bɛ yen, u y'a lajɛ k'olu kunbɛn ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Nka nin waati laban in na, Segu otɛlitigiw caman ko ko bi maaw tɛ se ka taali min kɛ Segu i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min kɔrɔlen, o y'a to otɛli caman bɛ Segu bi, olu y'u ka daw tugu. Degun wɛrɛ min nana far'o kan Falaye, taji sɔrɔbaliya Segu dugu kɔnɔna na, o y'a to baara gɛlɛyara otɛlitigiw bolo. Hali ni baara kan ka d'u ye, nka ni taji t'u bolo, ni kuran tɛ yen, o ye a tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya. Wa nin waati in na fana, min ye siraw kɛcogo ani maaw ka taa ni ka seginw gɛlɛyaw, ko otɛlitigi caman kɔni bɛ yen bi, olu ye denmisɛnnin caman labila baarakɛbaliya, sabula u tɛ se ka u to yen, baara tɛ ka kɛ, foyi tɛ ka sɔrɔ Segu dugu kɔnɔna na bi. Ko n'i ye otɛli 2 dayɛlɛlen ye, k'a na kɛ u bɛ ka taa yɔrɔ furan de, n'o tɛ ko dunan kɔni o yeli o gɛlɛyara kosɛbɛ. Otɛlitigiw fana ko minisiri min bɛ yen n'o ye Mamu Dafe, u bɛ welewelemada bila a ma, a ka se ka wuli ka jɔ kɛ, u ka na u ka ɲɔgɔn ye, u ka sigi ka kuma, u ka hakili jagabɔw kɛ. Fɛɛrɛw fana b'u fana kɔnɔ. U ni minisiri mana gɛrɛ ɲɔgɔn na Falaye, a ka ca Ala fɛ, min ye nin ko in ye, u bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ a la, sabula nin bɛɛ la ɛnpo bɛ k'i tɛgɛ jan, nin bɛɛ la baarakɛlaw bɛ k'u tɛgɛ jan, nin bɛɛ la kuran ni ji o bɛ sara. Ɔ ni u ma ɲɔgɔn ye ka kuma ka fɛɛrɛw sigi sen kan, olu tɛ ka kiliyan sɔrɔ, u tɛ ka se ka baara kɛ. Hali a dɔw yɛrɛ da dumuni yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛyalen don, kabini minɛnw bɛ mara firigo kɔnɔ fo firigo yɛrɛ nana jɔ, kuran tɛ yen, ji tɛ yen, taji tɛ yen. Ko bi bi in na kɔni, Segu otɛliw u bɛ degun kɔnɔna na Falaye, fo n'a kɛra kelen kelenninw ye dɛ. Wa hali olu yɛrɛ fana, u bɛ nimakaran na bi bi in na dɛ. Dire an kun y'a fɔ ko min ye jikankurun ye, ale dɔ kun y'i dafirila Falaye a nɔgɔnin fɛ, maa 36, 37, o min kun fatura, muso 25 tun bɛ o la, maa 19 kun bɔra. Nka ko nin waati laban in na, maa ɲininiw kɛlen kɔfɛ Falaye, aa ko halisa ko maa dɔw bɛ olu ma ye dɛ, halisa u bɛ ɲinini na hali bi. Ɔ ni ɲinini dun kuntaala janyana, o kɔrɔ ko ji y'u dun. Ɔhɔ, IFM min bɛ yen, n'o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sankaw fɛ yen, ekɔli karamɔgɔw ka IFP, ko kalan taara kɛ olu mɔgɔw kunna sa, n'o ye ekɔliden 300 ye, yaasa cogo min na kiribikiribifɛnw u bɛ se k'u kisi o ma cogo min. Nin bololabaarakɛyɔrɔ in denmisɛnninw, ɲɛfɔliw kɛra u ɲɛna sa, u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ kisi dɔrɔgu ma cogo min. Baara in kɛra u yɛrɛ ka yɔrɔ la, a kɛra min ye sibiri tɛmɛnen. Baarakɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ani ko minnu bɛ yen sa, k'u k'a lajɛ Falaye, fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ dankari i ka denmisɛnninya la, i k'i mabɔ o la. Kuma tɛ bi dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw ani fɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ka denmisɛnnin tiɲɛ don, a dɔw b'i galabu kɛnɛya, nka i galabu bɛ tila ka kari dɛ. K'u k'u kɔlɔsi o la, o ɲɛfɔli kɛra o ye yaasa u bɛ se ka faamuya cogo min. Bununbakaw fɛ yen, n'o ye Kapesokaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolonnabugukaw fɛ yen, muso minnu bɛ yen, olu donbolo kɛra olu ye Falaye. Jeli ni ale marabolo ye komini ye Segu San mara la, u ye donbolo kɛ olu ye, muso minnu bɛ nakɔ sɛnɛ, hɛkitari kelen bɛ minnu bolo, ka se ka u dɛmɛ ni minɛnw ye yaasa cogo min na u bɛ se ka u bolo mɔnɔbɔ. Min ye Mariam Kulubali ye, n'ale y'u ka ɲɛmaa ye, ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni, ko a ɲɛna kosɛbɛ. Nin bɛna n'a to u bɛ dɔ fara u ka sɔrɔw kan yaasa ka se ka yiriwali kɛ. Muso minnu bɛ yen sa, n'olu kɔni b'o nin baara ninnu na u bolo, olu bɛ se cogo min na ka dɔ fara u fana ka donbolo, u ka sɔrɔw kan. Dɛmɛ in, ko a bɔra jɛkulu yɔrɔ, jɛkulu min bɛ yen n'o ye kerecɛnnakaw ye, ka se ka kɛ ka nin muso ninnu dɛmɛ, ale ni Karitasi o ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na San marabolo la Falaye. An bɛ taa e fan fɛ ka sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ ale kibaru kɔnɔna na. Falaye, anw bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kurakurali don na bi, n'o ye janvier kalo tile 14 ye, ka foli ni tanu kɛ ka kɛ maaw ma, maa minnu y'u cɛsiri k'u jija gɛrɛntɛn jugu min ni CEDEAO tun b'a fɛ k'a ta k'a ɲɛsin anw ma ani UEMOA a waati la, ka se ka o wuli ka bɔ an kunna. Don in kɛrɛnkɛrɛnnen don, a nafa ka bon anw fɛ yan, sabula min ye denmisɛnninlakaw ye, ko k'olu lamɔ. An ka taabolo n'an ka tabiyaw la, ka se ka olu sigi sen kelen ka baara in bɛ ka kɛ o cogoya la bi. Ni Ala sɔnna a ma, min ye minisiriw ye, olu bilalen don ka taa jamana kɔnɔnaw la, Falaye, ka taa ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninlakaw ye, ɲɛbila baara minnu bɛ se ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na. Ni 14 janvier, Falaye, n'o ye Mali ka souveraineté retrouvée don ye, an b'a yira maaw la fana k'a fɔ ko min ye Coupe d'Afrique ye, ale fana demi-finale don ye bi ye. O hukumu kɔnɔna na, ŋanaw bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ bi, Falaye, kabi lansara waati. Min ye anw Senegalikaw ye, anw ni farahɔnw, farawuna ka dugu maaw, anw n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, n'o ye Egyptekaw ye. A bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn, Falaye? Min ye Tanger ntolaci kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ibn Batuta la, a bɛna taa kɛ o kɔnɔna na. N'a ka di ye, a fɔ ko Sadio Mane, ale ni Mohamed Salah, olu ka tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Coupe d'Afrique san 2021, u kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ, k'o tora Senegal ta la ko ngɔyin kɔfɛ, n'o ye penalty ta ye. Bi min ye nin ko in ye, Falaye, ko Senegalikaw, u y'olu ye Mali ci 1-0. Egypte fana ye se sɔrɔ Côte d'Ivoire ka 3-2. Ko min ye ntolaci in ye, k'a bɛrɛ bɛnnen don. Senegali ka fanga ye min ye, o ye a ka cɛsiri ni a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen, u senna ka di wa hakilinaw b'u la. Nka min ye Egypte ye, ale ye jamana ye, jamana min ka Coupe d'Afrique tata ka ca n'an bɛɛ lajɛlen ta. Olu ka lolo ye 7 ye. Ko wa ko ni jamanaba fila de bɛ ɲɔgɔn na. O kɔfɛ, Falaye, min ye Nizeriya ye, aw ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Min ye masakɛ denkɛ, o ka ntolaci kɛnɛ kan arabakaw fɛ yen, falikɔnɔ ɲɛnajɛ in, ale degunba yɔrɔ bɛna kɛ min ye, Super Eagles, olu kɔni ye Algérie de bati 2-0. Min ye Marokukaw ye, olu fana ye se sɔrɔ Cameroun ka 2-0. Nin tɔn fila bɛɛ lajɛlen ye ŋanaminɛ ŋanaw don, Falaye. Min ye ko in ye sa, e ko tɛrɛnko de tɛna u bɔ ɲɔgɔn na wa? Sabula a bɛ ka taa Marokukaw fɛ yen, tɛrɛn kɔni o da ka di olu la. Nka kabi tulon in daminɛna bi, kelen de fana donna Marɔku kun, maa si m'u ka celu dasi. Nka Nizeriya, ale ye celu dasiko 14 kɛ. Wa min ye galabu kɛnɛ bɛ ka taga ɲɛsin u ma, ko min ye Green Eagles ye, n'o ye sɛgɛw ye, u ni sɛgɛ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na han, u ni wara de bɛ ɲɔgɔn na sa kɛ, Lion de l'Atlas. Ko a ntolaci kɔni bɛna jija. Nizeriyakaw, olu ka maa mafalenba dɔ, n'o y'u ka waritigi ye, k'o kɔni ye layidu ta ko n'u sera ka nin ko in ɲɛnabɔ bi, Falaye, sefa wari miliyɔn 600, 300, o bɛ d'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. N'u ye kupu ta, a bɛ 600 600 di u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma, joueur ni encadrement. Falaye, ko CAF, ale tun ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sa ka ɲɛsin waati laban in na ntolaci minnu kɛra, mais halisa ko o jaabi ma di. Min ye maaw sigilen don k'o kɔnɔ wa fana, ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ fana ye Coupe d'Afrique demi-finale a ka kɛ équipe ni ɲɔgɔn cɛ, équipe minnu bɛɛ lajɛlen ye coupe ta ko siɲɛ kelen kelen, nin y'o fana siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ Coupe d'Afrique kɛnɛ kan. Ɔ yanni Coupe d'Afrique dɔ ka ban, CAF bɛ ka Coupe d'Afrique wɛrɛ labɛn, Falaye. Coupe d'Afrique min filɛ nin, n'o bɛ ka taa Marɔkukaw fɛ yen, a bɛ f'o ma ko CAN Maroc 2025. Min ye o ntolaci ye, o bɛ ka ban yɔrɔ Kenya, Uganda ni Tanzanie san 2027, olu kan ka o ntolaci labɛn. Kununko sa, arabakaw fɛ yen, min ye jamana 12, u y'olu ta k'olu kana, olu bɛna ɲɛbila tulon kɛ, olu bɛna taa ni ka segin kɛ. O jamana 12, olu de tɔgɔ filɛ nin ye: Soudan du Sud, ale ni Érythrée, olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segin la. Ni min tar'o la, o bɛ tɛmɛ. Min ye Maurice ye, ale fana ni Tchad, olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segin la. Djibouti ani Libéria, Libéria fasana dɛ, ah Falaye, Libéria fasana sa dɛ. O kɔfɛ, Somali, ale ni Eswatini, olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Burundi, o fana ni Seychelles bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segin la. Ninnu ka jaabiw sa, Falaye, o mana na kɛ, Ethiopie fana ni Lesotho, olu fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ taa. N'i bɛ, i b'a dɔn nin bɛ sɔrɔ min fɛ yan, n'i jɔyɔrɔ ma ɲɛ, n'u b'i dasi don o don, e ti fɛn sɔrɔ fɛn na, fɛn ti, i ti se maa la ma. Wa ni ninnu dɔw n'anw bɛnna, ninnu b'u dimi kari anw na fana. Nka zen o tɛn'u dimi kari an na tuguni. Ninnu minnu ka balontan filɛ nin, Falaye, CAF mɔgɔw ko y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna na kɛ taa ni ka segin ye. Min ye maa 6 min bɛ yen, n'olu sera ka se sɔrɔ taa ni ka segin la, olu bɛna fara jamana 42 kan. Gurupuw bɛ sɔrɔ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la, CAF a bɛ sɔrɔ k'a fɔ. Falaye, kunu fitirimajɛ waati, an ye kibaruya sɔrɔ ko Mali kɔnɔna na yan, Fédération malienne de football, n'o ye FEMAFOOT ye, n'a ɲɛmaaya tun bɛ Mamutu Ture Baviye bolo, ko ale ka tɔnden 13 ɲɔgɔn na, u ye walan sɛmɛ. An ye ko in ɲɛɲini. Ka ɲinini kɛ k'a faamu ko jumɛn bɛ yen. An y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ don, min ye fédération yɛrɛ maa masurunnaba dɔ, o tun ye bataki in ci anw ma kabini lazara waati, fo ko nalen dankɛnɛmaya tuma min, an ka sɔrɔ ka maa wɛrɛ fana sɔrɔ min ko ko in ye tiɲɛ ye. Fala ye, n'o kɛra, o kɔrɔ ko fédération ko banna. Fédération bureau, n'o ye comité exécutif ye, maa 14 de b'a kɔnɔna na. 14 na, ni 11 ko an ye walan sɛmɛ fala ye, o y'a ko bannen ye. N'o kɛra, fédération bɛ bɔ yen pewu. O la sa, baara minnu kan ka kɛ, olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Min ye Mamutu Ture Baviye ye, ale ka baara kun daminɛna, a bɛ ɲini ka na san 7 bɔ, sabula a kun ye san 4 fɔlɔ kɛ. Danaya kun tara ka d'a kan utukalo tɛmɛnen in na, ni o kɛra utukalo san 2021, 22 san na, ale nana ka na sigi. Ɔ, nin waati in na sa, min ye Bamutu Ture Baviye ye, ale kɔni ka n'a ka maaw ni olu ka baara bannen ko in, ko yalama ko kɔlɔlɔ bɛna na y'a la wa? Maaw ko mada la ni kɔlɔlɔ bɛna na y'a la, sabula Mali ale kan k'i teliya joona ka se ka FIFA o ladɔnniya nin ko in na. Éliminatoire minnu bɛna na kɛ, an sen ka t'o la, an ka denmisɛnninw ka to dulaci la, min ye an ka baaraw ka se ka teliya joona, jɛkulu dɔ ka sigi ka kɛ n'o waleya ye. Fédération yɛrɛ vice président kɔrɔlen, n'o o ye Seku Jego Keyita, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Seguba, ale ye an y'a sɔrɔ sɔgɔmada in na. Fala ye, waleya min kɛlen filɛ nin ye, a kunkun n'a ɲɛɲɛ, an ka Seguba ale lamɛn. A bɛ ɲɛfɔli kɛ maa 19 in, olu ka walan sɛmɛ in, a bɛ na ni mun ye? N'olu ye walan sɛmɛ, Kasim, teliya la, kɔrɔ ko bureau tɛ yen. Mɔgɔ 19 de don. Ni mɔgɔ 11 déjà, n'olu démissionné na, o kɔrɔ bureau tɛ yen. Donc le bureau est dissous. Mais ɲɛ b'a la, mɔgɔ caman bɛ kuma, bɛ k'a fɔ ko ka taa assemblée extraordinaire la, ko ka taa a kuma fɔ yen. Organe min tɛ yen bilen, o kuma bɛ taa fɔ min? Et puis jɔn b'o assemblée convoqué? Secrétaire général kɔni tɛ, puisque président de bɛ assemblée extraordinaire ni assemblée convoqué, le comité exécutif. Mais le secrétaire général, dans ses attributions, ne peut pas convoquer une assemblée générale. Donc c'est un moyen encore ka taa wari de bɔ k'a tiɲɛ la tiɲɛ. Sinon la démission est, la dissolution est déjà actée. Donc mɔgɔ 19 min ye comité exécutif ye, ni 11 ko a ye walan sɛmɛ dɔrɔn, o y'o ko bannen ye. O y'o ko bannen. K'a daminɛ comité olympique sariya bolo la ka na statut type de fédération na, ni mɔgɔ fɛn majorité kɔni kelen mana far'o kan, c'est fini, o y'o bureau ko bannen. Donc assemblée u bɛ assemblée générale extraordinaire ko kuma min na, il faut que autorités ani fɔ u k'a fɛngɛ. C'est un moyen déguisé ka taa mankan wuli tuguni. Donc ni bureau tɛ yen, bureau ko banna, puisque n'i y'a mɛn comité exécutif ko décision bɛ ta, o y'a sɔrɔ majorité de bɛ yen. O ni majorité tɛ yen, o comité exécutif bɛ yen bilen yan? Donc n'i y'a faamuya, a bɛ n'a fɔ olu sɔnna ka démissionner, nka u bɛn'u labɛn tuguni ka ko in ta kura ye, ka Baviye dɔrɔn de bɔ a la quoi. Voilà, en tout cas o stratégie dɔ kɔni b'u kɔnɔ, alors que en tout cas majorité démissionna 50 plus 1. Donc juridiquement, o kɔrɔ bureau tɛ yen, bureau tɛ yen, o ye dissolution de ye. Donc maintenant, autorité de kan ka fɛngɛ maintenant, et surtout tutelle, tirer les conséquences des droits avec la FIFA par rapport à cette situation. E m'a ye, u ye relecture nin kɛ. Donc c'était pour que ka texte in bɛɛ ɲagami ɲagami, ka a tailler k'a bɛn u yɛrɛ ma. Donc il faut revoir. Donc n'an m'an kɔlɔsi, mɔgɔ minnu filɛ nin ka nin baara kɛ, nin bɛnkan dɔ bɛ sɔrɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ la na dɔrɔn yaasa Baviye kelen ka bɔ a la, et pour que u ni CAF ni FIFA bolo ka to ɲɔgɔn bolo hali bi, parce que an ye k'a fɔ sariya sɔsɔ cayara aw ka balontan sariyaw la nin san laban in kɔnɔna na. Kojugu, n ti sɔsɔ la, o fana b'a la. Mais en tout cas, immédiatement ko ka élection kɔni organiser, o kɔrɔ baara ma kɛ, puisque o kɔrɔ système kelen in de bɛ yen tuguni. Donc ouverture min kan ka kɛ même mɔgɔ tɔw ye, Kasim, a bɛ gɛlɛya. Donc sisan, A e bɛ yɛrɛ don bolo, mun de kan ka kɛ teliya la pour que ka se ka ko in bɛɛ sigi sen kelen kan, ani mɔgɔ bɛ ka yɛlɛma min ɲini, o bɛ se ka kɛ cogo min na? Donc rapidement, ne y'o de fɔ, a tɛ se ka taa ministère kɔ. Il faut que u ka kɛ rapidement ka FIFA informer, u ka organe dɔ bila en place rapidement pour que baara bɛ se ka daminɛ même sini bɛɛ, puisque au fur et à mesure O bɛ to nin fɛn na tan, ɲɔgɔn makɔnɔ na, a ko bɛ gɛlɛya ka taa fɛ, et puis échéance fana bɛ yen. Awa, Seguba Keyita, an y'a ye k'a fɔ joueur kɔrɔ minnu bɛ kɔfɛ, olu bɛ fɛ ka don a la, a n'a fɔ ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnna dɔw fana bɛ fɛ ka don fédération kɔnɔ. Doncogo ye cogo jumɛn ye fédération yɛrɛ la? Maa bɛ se ka kɛ a tɔnden, a membre ye cogo di? Bon, fédération, élection bɛ kɛ liste ko de ye, liste de don. Donc ni min bɛ président ɲini, a b'a ka liste dilan, a bɛ mɔgɔw ta. Bon, pour que ancien joueur fana ka don a la, puisque n'i bɛ kɛ a président ye, min ka gɛlɛ a la kosɛbɛ, o ye parrainage ye. Parrainage dun réservélen don club damadɔ de bɛ yen, Ligue 1 ani regroupe ani groupement ani ligue régionale ani deuxième division. Donc f'i ko o parrainage ni fɛnw sɔrɔ. O parrainage yɛrɛ ka gɛlɛn ni élection yɛrɛ ye. Voilà, alisala Babi binnen o parrainage kow de la, puisque Babi kelen y'a bɛɛ ta. A dɔn fo jɛkulu minnu fɔlen filɛ nin ye, olu ka sɔn k'a fɔ k'u b'u bolo don i kɔrɔ i ka na, n'o tɛ i tɛ se ka wuli ten komi ne ɲɔgɔnna ka na k'i bɛ don a la. Voilà, exactement. Donc faut que i parrainer. O de y'a to o parrainage, u kelen bɛ k'o de fana fermer sisan. O de kan ka dayɛlɛ. N'o dayɛlɛla, candidature bɛ caya. Balontan kɔrɔ, balontanna kɔrɔ ninnu, mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si bali, puisque o bɛɛ ye fasoden de ye. N'i e nana compétition na avec les autres, a banna. N'i gagnera, o don, n'i ma gagné fana, o don. Mais toujours, awɔ. Segu, an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn dakuruɲɛ laban na k'a fɔ ni an ma taa waati dɔ labɛn ka sɛbɛnw sigi sen kelen kan ka taga élection kura la, an bɔra degun min kɔnɔ, an bɛ se k'a kelen kɔnɔ quoi. An bɛ bin a kɔnɔ teliya teliya la, puisque gafe minnu bɛ yen, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, a gafe si man ɲi. Administration fédération bi, n bɛ min f'i ɲɛna, Kasim, ne ma fédération ye, bon, Afrique, n tɛ diɲɛ ta, ah, a fédération désorganisée don ka tɛmɛ min kan pratiquement. Donc il faut que a ka sɛnsɛn de, gouvernance financière o, gouvernance administrative, institutionnelle, il faut que rapidement o audit ka kɛ. Et puis les compétences, panel d'experts minnu bɛ yen, u kana rapidement ka fédération in sigi sen kan. Sinon an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, a tiɲɛnen don dɛ. Ayiwa, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci, Kassim. Ala sɔnna a ma, sini nɛgɛ kanɲɛ 21, i bɛna na k'an ka maa welelen yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen walawala. Nin kun ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ɲɛna teliya la. Ok. Bɛɛ k'i ta n'i bila dɔn. N'Ala sɔnna ma. I Keyita, Ala ka tile yɛrɛ caya. Merci. Falaye, nin ye ko de daminɛlen ye, parce que n'o y'a sɔrɔ fédération yɛrɛ bɛ, ninnu bɛ walan sɛmɛ wagati min, sɛbɛn min bɛ fédération kɔnɔ, i n'a fɔ Seguba bɔra k'a fɔ cogo min, ni ko bɛ ten cogo la, baara ma ban dɛ. Maintenant, ni minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna, i n'a fɔ Seguba y'a fɔ cogo min, ale de bɛ se sisan joona ka FIFA ni CAF saisi ka ninnu ka démission ko kuma fɔ, kalata bɛ se ka labɛn cogo min, wagati dɔ ka di, texte ka yɛlɛma, bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ, maa maa bɛ fɛ ka don, bɛɛ ka se ka don a kɔnɔ, o sariyaw ka sigi, bɛn ka kɛ o kan, baara ka kɛ o kan, mankan wɛrɛ kana kɛ tuguni. Ne hakili la, ni bɛɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ o la, maa garisigɛtigi mana na sɔrɔ, o na kɛ fédération président ye. Fala ye, maintenant il faut pas que a ka kɛ dabiri dabiri wɛrɛ ye tuguni ka taa wolo ko la min bɛna na an bila dingɛ wɛrɛ kɔnɔ. Zen nin ka kɛ chance ye, maa si kan'a fɔ ko n bilara kɛrɛfɛ, maa si kan'a fɔ ko nin kɛra n na, bɛɛ ka taa à égalité de chance, a ka se ka kɛ ka ɲɛ, sɛbɛn ɲɛnamaw ka sɔrɔ, an ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔ. Modibo Mao Makalu, i b'a dɔn dɛ, yɔrɔ ale sɔrɔ baarakɛla don, ale de kɛra fédération malienne de tennis président ye. Fala ye, Modibo Mao Makalu, maa min don, maa dogolen tɛ, sabula an ka jamana kɔnɔ yan, sɔrɔko ta nasira kɔni fɛ, an yɛrɛ n'a bɛ baabu caman kɛ yan kuma caman. Maintenant, fo fédération malienne de tennis, olu y'u ka jɛrɛ kɛ, jɛrɛ min senfɛ sa, n'o y'u ka assemblée générale tako 23nan ye, o de senfɛ kalata kɛra k'a yira sa k'a fɔ sibiri tɛmɛnen min ye Modibo Mao Makalu ye, baara kɛra maison des jeunes yɛrɛ kɔnɔna na Bamakɔ yan, ale taara ka kɛ fɛn ɲɛmaa ye. Nin waati in na sa, yan'a kun ka na bureau in yɛrɛ kɔnɔna na, a kun b'a la, n'o ye fédération tennis bureau ye, ale kun ye vice président ye o ko kɔnɔna na. Donc danaya taara ka d'a kan nin waati in na k'a ka kɛ président ba yɛrɛ ye. An bɛ foli kɛ kɔrɔ ye, k'Ala k'a ɲɛ a bolo, Ala k'a ta fanga ko a la, min ye baara in ye, Ala k'a timɛko ɲuman d'a ma. Fala, jeu concours Kasiki fila de b'an bolo, motoboli kasiki, o fila de bɛna na da Mali, fɛn Nigéria, Séné, Maroc, Sénégal, Égypte. Donc ni mun y'o jaabi sɔrɔ, an bɛna tila k'a bila an ka page sanfɛ pour que ka se ka o sɔrɔ. Donc mɔgɔ kelen o kelen min mana jaabi ɲuman sɔrɔ, kasiki kelen bɛ don, motoboli kasiki kelen bɛ don o ma. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka waati wɛrɛ yira an na. I yɛrɛ Keyita, Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye. An ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17.